أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله. Mbadu ambe aufo malikono ani malikoka ni ani anga emission kono noye seko ni dongo ale kalanga fekene na bifoma kayereya kalakunu ni la famille jele olambade amna kuma mu kawe bi nyafo nyenama ya fen flade ni kenea ani posi kono na giriali na bifoma ko na fulo okmana kenea fambeka gele me kenea yoro dobi o ka gele ni yoro do fanaye. Par exemple, Allah yi lajara bise cɛ minnu ma ni kulusi jala lagosi banaw ye. O ye bana ye, bana min b'a la ni conséquence b'a la degré tɛ min na. Ni miliyari b'i kun ni miliyɔn kɛmɛ caman b'i kun n'a fɔra dɔrɔn ko lafu y'i sɔrɔ so kɔnɔ o ye problème ye. Problème min b'a la ni résolu n'a ka gɛlɛn fo a ka dilan de. Mana mɛ cɛ différence dɔ de b'a ale ni muso cɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye kulusi jala in de ye. Bon i jɔlen filɛ, cɛ jɔlen filɛ. Mais n'a fɔra cɛ yɛrɛ ka bɔ ka cɛya baara kɛ i tɛ se k'o kɛ. A bɛ se ka dɔw bila u b'u yɛrɛ faga yɛrɛ. N'a mɛnna solution tɛ ka sɔrɔ u bɛ ɲinɛ hɛrɛ bɛɛ kɔ. Dɔw bɛ se ka pɔsɔni min k'u yɛrɛ fa, dɔw bɛ se ka t'u yɛrɛ fa facogo sugu bɛɛ la. Kulusi jala lagosi bana de b'a se cɛ ma. Wa a bɛ se ka cɛ bila ka keleya fo ka dépasser a muso la fa dɔw bɛ surunya ka muso yɛrɛ ni tiɲɛ. An y'o action caman ye. O la e min ka kɛnɛ i ka kɛnɛ don min o don de ye bana ɲɛsigi don ye. Kan'a fɔ n ka kɛnɛ ne ye jeune ye wala fɛntinin nin na muso fila bɛ n bolo, saba bɛ n bolo, naani bɛ n bolo, n bɛ du bɛɛ kan ka bɔ kɛnɛya bɛ yen. O kɛnɛya in to i la i k'i yɛrɛ traiter dɔɔni dɔɔni i sen fɛ. O b'a to bana ale t'i n'i ma i n'o kɛnɛya in bɛ sa. Mais n'i y'i yɛrɛ to kɛnɛya in bolo don kelen da kelen i bɛ n'a ye i togo bɛ commencer ka falen dɔɔni dɔɔni. Ale ko in bɛ na ten de. Togo bi commencer ka falen dɔɔni dɔɔni. A bɛ se yɔrɔ dɔ la haju yɛrɛ nege t'i n'i la fiyewu. I t'i nege yɛrɛ tugun. N'o sera sa o y'a seli a dan na. Sango i ka se k'a fɔ i bɛ baara kɛ ka lawasa sɔrɔ minnu fana b'i ka sigi la olu ka se ka kisi ko dɔ ma i n'a fɔ furu donna i ka kisi ko min ma. Furu donna de ko cɛ ka kisi kulonkɛ ma, muso ka kisi kulonkɛ ma.
o mɛ mun b'aw fila kisi tulonkɛ ma fo a k'a sɔrɔ kɛnɛya sabatilen bɛ kote in fila bɛɛ de la o tuma na anw se ye min ye o ye ka lakunni kɛ ka sira yira hadamadenw na ala barika la n'a problème y'i sɔrɔ ka n'a fɔ i bi sigi ka hami tugun ka na idée foyi ta i yɛrɛ min ye hakilina jugu ye ni n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a mana k'a nacogo o nacogo ye ko ala y'a lajarabi se i ma ala ta kɔfɛ an ye fɛn min kalan an b'o dɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ i b'i bɔ dingɛ in kɔnɔ dabali bɛ se k'a bila dɔw la kunnafɛn bɛ se ka kɛ muso yɛrɛ nɔfɛ o bɛ se k'a se dɔw ma kɛŋɔnɔ bɛ yen an balakaw b'a a kɛ pour que ka cɛw maja u ko diya cɛw ye mais a dɔw bɛ conséquence b'u la o bɛ se k'a se cɛ dɔw ma cɛ dɔw yɛrɛ farikolo dancogo ala fɛ o b'a la nin bɛɛ lajɛlen n'a tacogo don mais n'i kɔni sɔmin'i yɛrɛ la wuli k'i jɔ n'o tɛ ɲɛnɛmaya tɛ cɛ bolo dɛ n'u y'i nɛgɛ wari n'a place do kɛnɛya n'a place do dɛ n'i ye miliyari di muso ma ka fɛn bɛɛ k'a ye k'a bila so ɲuman kɔnɔ n'i man kɛnɛ wallahi a b'i ka miliyari ta ka taa di dɔ ma min ka kɛnɛ a bɛ tila ka n'o den wolo i ka so e tɛ se ka kuma o i bɛ mun fɔ e b'i yɛrɛ dogo la pour que i ka sutura mais nin ye fɛn min ye sutura t'a la koyi a ma fɔ i k'a fɔ bɛɛ ye mais Alahu Taala kɛmɛ k'a solution kalifa minnu ma wuli ka se olu ma hali n'i ye miliyɔn don nin yɔrɔ furakɛli la a ma tiɲɛ dɛ a ma tiɲɛ dɛ dɔ sigilen bɛ ko n ye dɔ kɛ n ye caman kɛ n ma ɲɛ sɔrɔ a la ayi kana fari faga o la continue recherche fɛ a ɲɛɲini i bi bɛn ni sababu ye ala barika la a minnu bɛ yen ni u n'a bɛ bange ta o bɛ kɛ fo dɔw b'a fɔ ko ni n'a bangena ko furakɛ cogo t'a la a bɛ furakɛ dugu sigira yɔrɔ min na ni dugu tilala ka wuli ka bɔ yen que ça soit kɛlɛ ye dugu wuli wala dugudenw yɛrɛ nana ye an ni fɛn minnu bɛ sigi la n'o ye dantan fɛn wɛrɛ ye an n'olu tɛ se ka sigi n'a bɛ fɔ o ma tonbo tigilamɔgɔ bɛ furakɛ o kotew de fɛ n'u y'a fɛn di a ma k'a don a cɛ la k'a labɛnw kɛ a yɔrɔ bɛɛ a bɛ kɛnɛya sɔrɔ so taga t'o la yɛrɛ k'a fɔ ni minɛ ka taa so i ka taa kɛ tan a y'o t'o la fɛn de bɛ d'i ma i b'a don i cɛ la o yɔrɔ bɛɛ o tuma na kɛta minnu kan ka kɛ o paratigi bi kɛ k'ale to i cɛ la i b'a ye i bɛ commencer ka wuli ka jɔ ka i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni i b'a ye i bɛ commencer k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni i b'a ye i bɛ commencer k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni fo ka na se laɲini yɔrɔ ma n'o kɛra o ye kɛnɛya sɔrɔlen ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an bɛɛ sɔn kɛnɛya la kumaw mana bɔ an ka kuma kɔnɔ minnu ye kuma porokotolenw ye o bɛ se ka kɛ fili ye an b'o bila ni yafa ye ala ka faamuya ko ɲuman di seli min n'a bɛ ka na ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ ye ala ka denbayatigi bɛɛ fanga se ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul